Balima mi fapura jabaran lajɛbagaw an ni ɲɔgɔn kuma bi an wulila ka se an balimakɛ dɔ ma min tɔgɔ ye Umar ye. Balimakɛ Umar ka baara bɛnnen bɛ min ma o de ye sudɛriya ye. An wulila ka ɲininkali dama dama tɛnku a la yaasa an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ka baara nin na cogoya min. Aw ni ne an ka jɛ ka ja in lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Salamu alaikum, ne tɔgɔ ni jamu ye Cheikh Umar Touré. Ne ka baara bɛnnen don sudeli ma. Voilà. Bon, ne ka baara kɔnɔna la ni ne san 14 de ne bɛ sudeli kɔnɔna la. San 14 bɛ sudeli kɔnɔna la. Bon, ala barika la n ye n yɛrɛ tɔgɔ la télé sɔrɔ n yɛrɛ. Bon, fɛn caman bɛ an b'olu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ dilan an ka baara in kɔnɔna la. Voilà. Bon, n ye parantiya kɛ. N bɛ se k'a fɔ n ye min kɛ parantiya yɛrɛ la o bɛɛ y'a kelen san 14 quoi. I m'a faamuya. Bon, n kɔni n ye baara kalan yɔrɔ caman na. N ka patron ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ. Voilà, n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen fɛnɛ. Fɛn fɛn kɛra sababu ye ni n sera ka n ka métier in dɔn. N ka foli b'u bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ kosɛbɛ quoi. Bien. An bɛ ko i bɛ sudeli kɛ mais an ɲɛ bɛ daw ni fɛnw de la parce que an sudeli la fana an bɛ almariw ye an bɛ tabaliw ni fɛnw ye mais an ɲɛ bɛ la e ka base ye jumɛn ye sudeli kɔnɔna la. Bon, ne ka base ye a bɛɛ lajɛlen nɛgɛ kɔnɔna la. N'i ye fɛn o fɛn photo yira ne la ne b'a bɛɛ lajɛlen dilan nɛgɛ kɔnɔna la parce que o ye dɔn ka baara ye quoi. N'i ye fɛn o fɛn dɔn i bɛ minɛ n'o ye kosɛbɛ quoi. Voilà, i hakili mana jigin fɛn o fɛn la ale ka caméra in filɛ nin sa n'i y'a di ne ma ne b'a fabriquer nɛgɛ la parce que n b'a dɔn de. Bien. I yɛrɛ ɲɛ bɛ portes la création na o caman caman bɛ yan nɔ quoi. An b'a bɛɛ lajɛlen kɛ quoi. Bon, nin ye porte ye a bɛ fɔ nin ma fenêtre vitre débattant. I m'a faamuya ni vitre débattant bon vitre b'a kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen b'a la quoi. Bon, an bɛ persienne fɛnɛ dilan an bɛ magasin portes dilan bon hali porte roulette ne b'a dilan bon château n ka jugu o yɛrɛ de fɛnɛ ma mais komi ni moyen ba t'i ye i b'i ka kow la taa dɔɔni dɔɔni quoi. An kɔni mago bɛ dɛmɛ sugu min na ni minnu sera ka baara di anw ma an k'an yɛrɛ bɔ nɔgɔ la an ka baara la a dan tɛ an dɔrɔn pe ye quoi. A ka di ne ye ka baara kɛ pour que faso yɛrɛ bɛ se k'a dɔn k'a fɔ a karisa mɔgɔw bɛ Mali la yan nɔ intelligence b'u la kosɛbɛ kosɛbɛ quoi. Ne ka faamuya la o kɔni ka di ne yɛrɛ fɛnɛ. Bien. Bon, baara n'a gɛlɛya tɛ ban a n'a gɛlɛya tɛ ban gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ dan ye i ni client cɛ ko ni client mago bɛ baara ɲuman na u ka wari ɲuman bɔ i bɛ se ka étage jɔ cogo di ka se limite dɔ ma k'i bɛna tila ka to o baara finition bafouer. Bon, olu gɛlɛya caman caman b'an kan quoi. I m'a faamuya. Bon, gɛlɛya yɛrɛ mun fɛnɛ b'an kan min yɛrɛ ka jugu ni gɛlɛya bɛɛ lajɛlen jamana ɲɛmɔgɔw k'u hakili to bololabaarakɛlaw la parce que n'i yɛrɛ y'a jateminɛ k'a lajɛ k'a lajɛ an filɛ don min na i ko bi Mali bɛ mɔgɔ 3 de bolo commerçant bololabaarakɛla ani fonctionnaire mais n'an y'a hakili to ɲɔgɔn na a bɛ nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bolo quoi. Voilà. Bien. Bon, alhamdulillah ni yɛrɛ ne jɔcogo ye bi ne b'a fɔ alhamdulillah parce que ne ka nɔgɔya caman bɔra baara in kɔnɔna la. I m'a faamuya. Nɔgɔya yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye min ye n'i sera k'i masaw ta i ka baara la nɔgɔya 2 tɛ tɛmɛ o kan. Bon, o yɛrɛ de diyara ne ye ko in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la i sera k'i masaw ta i ka baara la fɛnba y'o ye quoi. Voilà, nɔgɔya yɛrɛ bɛɛ tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ o kan. Sinon an ye fɛn caman y'a kɔnɔna la i n'a fɔ an ye fɛn caman sɔrɔ cogo minnu fɛnɛ la. I ye école kalan kɛ wa? Bon, n ma kalan kɛ. Ni n ko n ma kalan parce que bi bi in na bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ n'i ma tubabu kalanw kɛ a bɛ fɔ ko n'a fɔ i ma kalan. N ye matarasa de kɛ n ma mɛn o la kosɛbɛ dɔɔni. N dann'o la classe 6 la. Voilà. Mais n bɛ se k'a fɔ fɛnɛ n kalanna parce que n bɛ fɛn min na n y'o ɲini k'o dɔn kalan 2 tɛ tɛmɛ o kan quoi. O yɛrɛ de ye kalan belebeleba yɛrɛ. Voilà. Bien. Bien. An bɛ Mali min kɔnɔ bi an denmisɛnninw de ka ca. Siga foyi foyi t'a la. Welewelekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin denmisɛnninw ma minnu sigilen don so k'u ye université kɛ ka taa FJP ni fɛn ninnu kɛ métier t'u la k'u sigi ten ka gouvernement makɔnɔ. Bien. Welewelekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin u ma. Bon, n'i y'a dan ne yɛrɛ kɔni ma kalan tɛ i n'a fɔ kalan bɛ se ka hadamaden ka baara bali o. I m'a faamuya. Baara ye décision ani dusukolo dɔrɔn pe de. N'i ye fɛn o fɛn kanu i bɛ ɲɔ b'o la. Kana na i sigi ten ko n bɛ kalan na ni n tilala n bɛ n ka papiyew sɔrɔ non non non. I ye baara o baara kɛ n'i bɛ kalan na a b'i dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. I m'a faamuya. N'i ye kalan kɛ bon i yɛrɛ b'a dɔn école ninnu kɔnɔna la n'i bɛ to k'i bolow ɲɛnajɛ don n'a nata la
ni m'i ka kalan baara sɔrɔ n'i ka métier baara sɔrɔ a bɛɛ tɛ kelen ye kalan b'i dɛmɛ i bɛ se k'i ka papier la don yɔrɔ ɲɛnamaw la karisa ne ye nin bolola baarakɛla ye a nafaba de bɛ jamana kan n'a fɔ anw yɛrɛ a nafa belebeleba yɛrɛ de bɛ yen nɔ quoi i m'a faamuya bien sinon ɲɛnamaya fɛn o fɛn a diya kɔni denmisɛnnin ye n'i y'o ɲɛ sɔrɔ kɔni i bɛ kɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ alhamdulilayi fɔ quoi bien. aw bɛ Umaru bolo baara la. awɔ. aw yɛrɛ bolo a baarakɛ bolo bɛ cogo di. non a bɛ se baara la yɛrɛ yɛrɛ de ne tɔgɔ Burula Keyita. awɔ a bɛ se baara la a baarakɛcogo ka ɲi a bɛ baara ɲɛ yira mɔgɔ la fɛnɛ. a ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a ka baara la. non alhamdulilah an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ an nalen sisan cɛ alhamdulilah. a kɔnɔ jɛlen don a b'an bonya an b'a bonya. awɔ. a ka baarakɛcogo ka ɲi yɛrɛ de a ka baarakɛcogo ka ɲi a kɔni bɛ paranti dege baara la bon n'i nana a kɔni bɛ baara ɲɛ yɛrɛ la a b'i dege wa. a turu ka teli a bɛ to ka pɛrɛn mɔgɔ kunna ou bien. non a kɔni turu ka teli yɛrɛ de a b'a yɛrɛ la i yɛrɛ b'a faamu wa. vraiment ma de foyi Omar la bon Omar kɔni a ka baara taabolo ka ɲi yɛrɛ de ale fana sababu la ne fana ye faamuya sɔrɔ baara la kosɛbɛ donc n bɛ se k'a fɔ ka barika da quoi n ka foli b'a ye an ka patron de don a faamuya donc a kɔnɔ jɛlen don quoi parce que a bɛ wari di mɔgɔ ma a tɛ mɔgɔ jɛ wari la quoi voilà i b'a faamuya o kɛlen don e b'a bolo nin y'a san joli. bon ne bɛ Omar bolo a ma san kelen bɔ fɔlɔ kosɛbɛ voilà. parce que bon ne nana fɛ a ma san kelen bɔ alhamdulilah n ye faamuyali sɔrɔ an ka baara la quoi parce que baara ɲɛna mɔgɔ la a tɛ di mɔgɔ wɛrɛ bon ne défaut min kɛ a b'a fɔ karisa i ye nin kɛ a man ɲɛ donc a b'a fɔ siɲɛ wɛrɛ kana segin a kan voilà o de y'a ka baara ye quoi a fɔ k'a bɛ mɔgɔ a di mɔgɔ wɛrɛ o tɛ quoi. bon n kɔni ye baara in daminɛ a mɛnna dɔɔni bon tiɲɛ na n tɛ se k'a fɔ ko n bɛ juguman fɔ a kan a ka baara taabolo ka ɲi bon a bɛ se baara la bon mɔgɔ min don mɔgɔ ladiri don hɔrɔn don bon a tɛ mɔgɔ kɔnɔjugu kɔni tɛ a ka baara taabolo tiɲɛ na ni ko a ma ɲɛ nkalon tigɛ baara taabolo ka ɲi bɛɛ nisɔn ka di wa a yɛrɛ nisɔn ka di bɛɛ kɔrɔ bon mɔgɔ ko gɛlɛntigi tɛ quoi. bon n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye i m'a faamuya fɛn fɛn b'an lajɛ jamana kɔfɛ ani jamana kɔ kan ala k'an ka dugu in ala k'a basigi ala k'an ka jamana ala k'a basigi ala k'o kɛ kira kanu kosɔn ala k'o k'an ka mɔgɔba su barika kosɔn sali ala rasul bon an ka patron ka ca kojugu fɛn fɛn ye n diya ye n ye tile kelen kɛ fɛn fɛn n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye i m'a faamuya kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ Fatɔma Dumuya fɔ kojugu Maru Dumuya u b'a wele ko Fatɔma a bɛ bɔ ko Jikɔrɔni Sirimansuda yɔrɔ la n'i y'a mɛn bi ne grâce à ale quoi i m'a faamuya n ye baara daminɛ ale fɛ yen bon n ye baara kɛ Sénégal cɛkɔrɔba dɔ fɛnɛ fɛ yen ko Diop n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye cɛ kamera ye juru ye dɛ a bɛ lajɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na foli bɛ bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnen la Chape maître Chape foli b'u bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ yen ko n ye tile kelen kɛ fɛn fɛn fɛ n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen voilà o de tun ye n ka foli laban ni n ka cika laban ye ko mɔgɔw k'u hakili to bolola baarakɛlaw la an fana bɛ yan nɔ n'ala sɔnna ma an tɛ bɔ jigiyaw kɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ bon n'i y'a mɛn Mifa production aw yɛrɛ de don parce que diɲɛ ko o ko n'i ma courage sɔrɔ a la vraiment i tɔgɔ tɛ fɔ quoi kɛrɛnkɛrɛnnen la e ba yɛrɛ cɛ n ka foli b'i ye kosɛbɛ kosɛbɛ vraiment walayi ala k'a to an kɔnɔ ala k'a don yira an fana la quoi n'ala sɔnna ma n'i fana ka porte dilan don sera Mifa production baara fɛn o fɛn n'a fɛn fɛn bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la i fana bɛ n wele n seko ni n damayira ye min n fana b'o kɛ anw tɛ kɛ fɛn n'aw tɛ aw fana tɛ kɛ fɛn n'anw tɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ten cogo de la quoi bon n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen surtout tunkarankew n bɛ k'o de f'i ye n k'a bɛ kuma laban na olu de bɛ baaraw di anw ma bon olu de fana b'an valeur dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ n'i y'a mɛn so o so jɔra tunkarankew don an bɛ dugawu kɛ ala fana k'u ka yɔrɔw nɔgɔya u bolo cɛ diɲɛ yɛrɛ ka kalan diɲɛ ka kalan mais a bɛ faamuya ni hakiliw ye quoi ala k'a faamuya ni hakiliw ye quoi voilà o de ye n ka foli laban ye ba bien ko bon maire fana k'u hakili to an ka sira la kari man ɲi dɔɔni mais bon a bɛɛ b'a la quoi sira man ɲi dɔɔni bon o t'an bali k'an fana tɛ na an ka kow ɲɛnajɛ a kɛrɛfɛlaw la quoi baara n'a cogoyaw don an bɛ kare kɔnɔ bon n'i yɛrɛ y'a jateminɛ fana impôt ni taxes a kow ka ca an bolo quoi mais olu bɛɛ ye fɔkabɛnw ye quoi ni jamana ɲɛmɔgɔw fana y'u hakili to bolola baarakɛlaw la kosɛbɛ olu bɛɛ sigikafɔ b'o kɔnɔna la quoi komi association b'anw yɛrɛ bolo a kow la quoi n'ala sɔnna a ma u k'u hakili to an na n'an ka association lisiw donna aw kan wagati o wagati u k'a dɔn k'a fɔ hakɛ minnu kan ka bin an ye u k'olu dɔn n'u y'olu dɔn dɔrɔn an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya kosɛbɛ quoi i m'a faamuya voilà sinon n y'a f'i ye n ko jamana bɛ mɔgɔ saba bolo bolola baarakɛla jagokɛla fonctionnaire anw de bɛ se ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ sinon mali bɛ chantier la ba a ma jɔ fɔlɔ baara ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ bon anw bɛ ka intelligence ɲini toujours de ka taga quoi a ka di ne yɛrɛ ye ka taa Europe ka taa baara yɛrɛ kalan
pour que dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min na ba ba n'i ye fɛn o fɛn yira ne la nɛgɛ la ne b'a dilan ka k'a ye diɲɛ fɛn fɛn y'i diya n'i y'a yira ne la nɛgɛ la ne b'a dilan ka k'a ye o ye bɛɛ n'i ka dɔnko ni bɛɛ n'i ka se ye quoi voilà o folikan de tun bɛ n bolo k'a lase ba merci. Aw bɛɛ lajɛlen bɔra nin wagati in na ka Umar ka kuma lamɛn. Bamananw ka kuma don ko baaralankolon tɛ yen mɔgɔlankolon de bɛ yen. N'i ye fɛn o fɛn kanu i bɛ nɔ bɔ o la. Aw kana ɲina ka abonné an ka chaîne na sabula o nafa ka bon an ka baara in na kojugu. Ka j'aime baden kɛ an ka jɛmukanw kɔrɔ ani ka cloche de notification k'a cliquer o kan o la n'o kɛra dɔrɔn n'a ye jɛmukan o jɛmukan bila aw b'o sɔrɔ. An b'a fɔ aw ye ko aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.